Aïwa, abaloko kabri janvier kalo sambafla ani mugan nan temeni farafina klemi fanjamana mini Mali Niger ani Burkina Faso ulu ya yira ko obina o tiga di nyoma yasa ka seka faranyon ka jenklu lo blazni ka min ko AES Alliance des États du Sahel jamana saban ye o dantige kabo CEDEAO ra aywa ni jamana saban ko ulu dantige ni kabo CEDEAO ra san atmana sera ulu ka seka faranyon ka seka flerike ulu na seka komunu blazinka yasa ulu ka faranyon kan jenklu nyere ka ke ina fo farafina klemi fanjenklu baye ka seka ulu ka jamana saban nunu nafolo soroko yiriwa ka oka nafolo diko yiriwa ani ka kla ka yere ka seka to yere politique sra yere kan ni jamana saban ka seka donyo na kosobe ka seka keleke nyanama kata dingani walikalaw ani fenchaman ko kama jamana saban be ko fe ministre mi nana obise ministre nyona wolo flama Burkina Faso ministre nyafa oye oloka lankana ministre mi kasum kulubali mi ye Mali oye oka ministre membi oka jamana re ko kuna nale ministre de l'administration ye Abdoulaye Maïga en Niger reka jamana oye oka lankana ministre ye ni ale général Salifou Modi olu ya yira ko onu no lu konsera ka faranyon kan ka se ka fen chaman blasinga obna se ka to fédération mi olu fara blasinga ale ka se ka saranya na masoro abalon ko nan ko fédération oye ko jamana saban pe ka se ka donyo na ka kankeli fo ka do dakeli fe ka bod dakeli fe odu se ka ke no ma se ka fen chaman blasinga mi ye kuna fuli diko ye o ko ya yira ko olu na se ka to kuna fuli mimbi di Malila onyo kele fene di Burkina Faso onyo kele fene di Niger jamana na mi ye na fulu soro ko yere ye olu ya ye to mina ka foko dugul tukula na fulu koni aribu olu ku befe o bisa fara nyon kan chugo mali ka se ka to olu yere ka se ka o ka dugul tukula na fulu bo ka se ka fere ka se ka ke yiri waliye o ka jamana saban bema o ko fe fene o ya yira ko mi yere ye wari ko yere ye no olu sira ka o bolo di nyoma ko o korogbele o bisa ka to san na taura olu ka se ka o yere ka wari blasinga mi se ka to koni olu ni sefa koni dandria ka ba ora ministre sababinu bebe délégation kuna kata Abdoulaye Maïga kata se Salifou Diboma olu be ya fo ko olu koni sira ka o dandria ka bo CEDEAO ra ko fin site na se ka ke olu ka se ka shoko o darakauna Abdoulaye Maïga ya fo tigitigila ko on dandria no ka bo CEDEAO ra o kore ko nous sommes dans une version irréversible o kore ko fo iti se ka ke olu ka se ka ta CEDEAO ra sabula CEDEAO ya ira ko ale te fa ko olu te fe ka jamana maranyo faranyo kan oze ka se ka jamana dandria nyon kan ka se ka la tike belonta sharia belonta ina fo Niger Niger kan ka pas sanction fan fait ani mi yera tukera Malila ko olu ma lawuli o kama ka se ka do CEDEAO ra olu fe olu tu dona CEDEAO ra ka se ka jamana fa nyon kan ka se ka to na folo soro o ka yiriwa jama o ka se ka bo Malila ta Burkina Faso ka ta jamana wora minu tu CEDEAO ko ko nga olu ka yeli fan fait a yera ko CEDEAO o ti aussi ko CEDEAO la bena kabla faragbera jamana minu ame wa ko impérialisme ani néocolonialisme ko olu le bi CEDEAO nyefe ka se ka tu ka sharia belemla jamana minu ti o ka kuma kon fait